Anga foli ani waliɲuman dɔn bɛ ka taa aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a fɔ ɲɛna ko aw bisimila. Bi bamanankan kunnafoniw sɔrɔliw bɛ daminɛ ni Mali alisilamɛw ka kuluba n'o ye Haut Conseil Islamique ye n'a ɲɛmaa ye Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaa silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara danaya dalen kɔ a kan ka kɛ Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye Bamakɔ sigida gale mairie ɲɛmaayaso y'a kanu ka wuli ka taa foli ani barikada kɛ a Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara la a ka so Bankɔni Janginɛbugu la ni jɛkuluba in u ka nali kun tun tɛ dɔwɛrɛ yasa kana dugawu don kɛ a Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara yasa a kɛlen bɛ ka baaraba minnu boloda ka Mali alisilamɛw k'u bɛɛ lajɛlen ladon da kelen fɛ k'u labɔ da kelen fɛ yasa daba Ala bɛ se k'o baaraba in nɔgɔya ye cogo min na an ka jɛ k'a ɲɛmada Bamakɔ sigida gale maireba ka dankan fɔlɔ o ka laseliw senfɛ min kɛra Abubakar Tarawele ani Ibrahima Kulibali ka kuma galamani na. Ala y'an tile hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la. Ala ye bonya belebeleba min kɛ commune 1 na min ye ka an ka Sherifu Usmane Madani kɛ président de Haut Conseil la. An nana foli la a fɛ, an nana dɔw ɲini a fɛ, an na kun ye o de bi wulada na. N ka karamɔgɔya ka baro kɔnɔna na an ye min faamuya a diyara an bɛɛ lajɛlen ye parce que diinɛ baara de don. Ni diinɛ baara n'a kalifara i la ko dama dama b'a la o y'a sɔrɔ a se a kɛcogo ɲuman b'i kɔnɔ a dɔnniya b'i kɔnɔ a galeya ɲuman a galabu kɛnɛya kɛli b'i kɔnɔ donc ni jama ye danaya da k'i sɛgɛrɛ ale ka danaya kelen tɛ an bɛɛ lajɛlen kan an b'an yɛrɛ sɔrɔ o danaya kelen kɔnɔna na donc n'an y'o mɛn maire tɔgɔ la an tɛ se k'an sigi k'an bɛna o bonya lasegin a ma k'an bɛna foli lasegin a ma an nakun y'o de ye. Ali bi an bɛ to Bankɔni Janginɛbugu la Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaa silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara ka sanga ni a ka san 64 sɔrɔli ɲaɲanu baara bolodaliw ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛlen bɛ ka dolantan belebele labɛn min bɛna kɛ stade Omnisport Modibo Keita la Sibiridon mai kalo tile 4 san 2019 a bɛna joliba AC ani CSK olu bila ɲɔgɔn na yasa kulon ka ja ko labɛnbagaw u kɛlen bɛ ka i bolo fa ka to ka donfini caman kota ka di ni dolantan jɛkulu fila ma Abubakar Tarawele ani Ibrahima Kulibali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔliw fɛ. I n'a fɔ laadalako la san o san an fa an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara ni ale ka anniversaire sera min ye commission d'organisation bɛ fadi kɔnɔna na ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ suguya bɛɛ lajɛlen bolo da ɲinɛn t'a la ko kura donna kɔnɔ k'a sababu kɛ senadolanta nasira la tɔn belebele fila jamana in kɔnɔna na n'o o ye joliba AC ani centre Salif Keita u kɛlen do olu bila ɲɔgɔn na o tɔn belebele fila olu kɔni y'u ka donfini sɔrɔ min ye commission d'organisation maaw bolo a kɛra sibiri tɛmɛnen Bankɔni na wa commission d'organisation maaw u ma ɲinɛ jalatigɛbaw minnu fɛnɛ k'a ka a ko jalatigɛ olu fɛnɛ donfini sɔrɔ a ko la. Comme san tɛmɛnenw na an bɛ ko caman k'a kɔnɔ an bɛ wajuliw kɛ an bɛ kuranɛkalanw kɛ an bɛ jolidiw kɛ an bɛ baara ɲuman caman kɛ dɔgɔtɔrɔsow ka dɛmɛ ɲɛsin dɔgɔtɔrɔsow ma ka dɛmɛ ɲɛsin fantanw ma an bɛ o caman k'a kɔnɔ mais o fana kɔfɛ an ma ɲinɛ ɲɛnajɛw fana kɔ an bɛ ɲɛnajɛ caman kɛ mais ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ a bɛ ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ de ma n'o ye karatew n'a ɲɔgɔnnaw ani puwata ninnu bras de fer n'a ɲɔgɔnnaw ninnu an b'olu kɛ ka na se sennabalɔntan ma bon sennabalɔntan in nin y'an siɲɛ fɔlɔ an ka se ka équipe belebeleba fila sɔrɔ minnu bɛ se ka match amical kɛ ka bɛn ni a ye o la o kɛra an bolo nisɔndiyaba ye n'o ye joliba ani CSK ye ninnu bɛɛ ye équipe baw ye Mali kɔnɔ olu kɔni sɔnna ka match
dɔ accordé an ye ka bɛn ni karamɔgɔ ka anniversaire ye donc o la kɔni an nisɔndiyara an sera an bolo kɛra mun na fɔlɔ o ye ka maillot san ka d'u ma ani ka ballon san ka d'u ma mais nin ye ko daminɛ an bɛ ala deli ala k'a taa ɲɛfɛ. Ni donfini ninnu dilen tɔn ninnu ma u y'a yira k'a fɔ nin diyar'u ye kosɛbɛ wa a bɛnn'u ma wa u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ dolanci duman ko o yira jama la sibiri nata stade Omnisports Modibo Keita la bonya ani karama kɔnɔna ka se ka nisɔndiya di an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ ka anniversaire ni o fɔra joliba ye k'a fɔ ko joliba kana farikolo ɲɛnajɛ match de gala ko la an t'a hésité même une seule fois pour plusieurs raisons. Comme je l'ai dit tantôt, on le place dans un cadre sportif. N'i y'a jateminɛ mɔgɔw caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Omnisports la tɔn bɛɛ mɔgɔ b'a kɔnɔna la olu famana ɲɔgɔn ma ni olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ ka anniversaire de kɔnɔna la moi je pense que o ye koba ye min kan ka bɛɛ lajɛlen inciter an ka taa retrouvailles la n'u mɔgɔw ka kuma dingɛba kɔnɔ. Bon nisɔndiya belebele de b'an na ka se nin fɛn ma parce que nous pensons que nin ma kɛ nin fɛn fɔlɔ ye nisɔn belebele de b'an bolo ka se nin tournoi ma. Je pense que cette finale ce sera une très belle finale. Le CSKA le Joliba, ça sera 10 grands gabarits. Surtout jeunes famana stade ma. Ça sera une occasion où tout ira stade là. Ami donc ala kana ni ko damne ala kana ni ko laban. Kamaw hakila jigi k'a fɔ min ye commission d'organisation maaw u ma ɲinɛ min ye an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara kɔ ka sababu kɛ u ye maillot labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la numéro 64 ko o sɛbɛn a kɔ la k'o di karamɔgɔw ma k'a sababu kɛ a kɛlen don ka hakilina min ta ka dɛmɛ don farikolo ɲɛnajɛ ma min b'a to jamana in farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka yakubaya wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ tali kɛ a ka san 64 sɔrɔli fɛnɛ la an b'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni dugawuden belebele k'a ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani fɛ. hali bi an bɛ to o siratigɛ fɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara a nisɔndiyalen a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. An bɛ fɔlɔ k'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa minnu bɛna balontan in kɛ ɲɛnajɛ kɔnɔna na Cherif Ousmane Madani Aidara ka anniversaire la an ka foli b'u ye an b'a ɲini ala fɛ fana dabɔra ɲɛnajɛ min kama ani denmisɛnninw fari fɔnni an b'a ɲini ala fɛ ala k'a k'o ye ala k'a kɛ ɲɛtaga ye a diyara n ye kosɛbɛ organisation mɔgɔw y'a fɔ n ye ko u ni jeliba mɔgɔw ni CSKA mɔgɔw bɛnna na k'a fɔ u bɛna jɛ ka balontan dɔ labɛn ne ka anniversaire la vraiment a fɔra n ye a diyara n ye an bɛ balontan na kɔrɔw de ye o n y'a fɔ n bɛ segin a kan kabini an bɛ ziminingolo ci k'a b'o la ka na finikolon ballon siri k'o ci k'a b'o la an kana ballon yɛrɛ sɛbɛ sɔrɔ ayiwa o bɛɛ y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ dɔɔnin k'a la nka masa bɛɛ n'a tile don an bɛ ala tanu ala min ye bi yira an na o la aw de ye denmisɛnw ye bi faso jigi bɛ aw de ka fɛn bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ aw ye k'aw kɛ jamana in jɔbaga ye ala m'o kɛra ɲɛnajɛ minnu bɛ k'a la k'a kɛ ɲɛnajɛ ni farifoni fana ye ala k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ mali balontan fana ye mali balontan fitinɛ minnu b'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a fitinɛ bɛɛ ban ka u bɛn kelen kan an b'a ɲini ala fɛ fana ala ka ɲɛta di an ka balontannaw ma u ka se ka faso in kunna wolo min b'i kɔ kan ani min b'i so kɔnɔ an ka foli b'a bɛɛ ye puis an ka dugawudenw b'a bɛɛ ye fana an b'a ɲini ala fɛ minnu bɛ kɛnɛma ani minnu bɛ so kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye an b'a ɲini jamanadenw ala k'u dusukun kɛ kelen ye ala k'u bɛn ala k'u don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen fɛ an bɛ nin de ɲini ala fɛ don o don nin jamana in ye diinɛ ni ɲɛnajɛ tɛ haramu ye ni ɲɛnajɛ min ma dan sago parce que an ye ɲɛnajɛ ye an ka alakira de la sallallahu alaihi wa sallam waati bɛɛ na a ko don 7e siècle o tuma in na balontan kun développelen tɛ mais soboliw ani ka boli ka ɲɔgɔn dan ani ka kala bon o n'a ɲɔgɔnnaw olu kun bɛ yen alakira yɛrɛ kun b'o kɛ kisi ni nɛɛma b'a ma a yɛrɛ ni mɔgɔw ye kurusi kɛ mɔgɔw y'a dan a ye mɔgɔw dan ala sago i sago ɲɛnajɛ tɛ baasi ye dansago de man ɲi. Mali silamɛw ka jɛkuluba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali u ka sigiliba sabanan kɔfɛ n'o ye 3e congrès ordinaire ye u ye lajɛrɛ belebele bila sen kan min kɛra karidon avril kalo tile 28 san 2019 ONG Alfarku la yasa kana foli ani bonyamasegu caman kɛ ani baara minnu bolodalen bɛ baara natɔw hukumu kɔnɔna na u da sera ninnu n'a ɲɔgɔnna camanw ma kan alasa an ka se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la an ka ɲɛmada ma gale dɔ ka laseli dɔ senfɛ min kɛra Ibrahima Kulibali ani Sadio Sidibe ka kuma galamani na.
Haut Conseil islamique a ka congrès kɛlen kɔ bureau kura in ani association islamique u ka se kɛ ɲɔgɔn ye baara yɛrɛ ka kan ka taa taabolo min na ni san 5 nata kɔnɔ. Association islamique ninnu ka fara Haut Conseil islamique kan u bɛ se ka kɛ sababu ye cogo di kɛ basigi na jamana kɔnɔ, u bɛ se ka kɛ sababu ye cogo jumɛn kɛ sécurité k'o na jamana kɔnɔ, u bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na réconciliation nationale u bɛ se k'a bama jamana kɔnɔ cogo min na. O baara ninnu ka kan ka taa taabolo mun na association islamique u welela Haut Conseil fɛ bi pour que k'o baara ninnu kumaba k'o boloda. A ye fɔ fɛn dɔ fana ma ko prise de contact, o kɔrɔ ye mun ye? Association islamique ninnu minnu bɛ jɛti Haut Conseil islamique membre ye, a ka kan fana Haut Conseil n'u ka sigi u ka se ka ɲɔgɔn dɔn, u ka se ka ɲɔgɔn ɲɛ, u k'u ka chaise yɔrɔ dɔn, u ka éléments dɔn, ka d'a kan olu de ye cakɛminɛnw ye Haut Conseil bɛna cakɛ ni minɛn minnu ye. Donc sigi kun fana a dɔ fana kɛra o ye. A dɔ fana ye fɛn jumɛn ye? Congrès, n'i ye congrès fɔ i ye association i y'a ka cakɛminɛnw de fɔ. Donc Haut Conseil islamique a ye congrès min kɛ, statut yera a kɔnɔ, règlement intérieur yera a kɔnɔ, plan d'action pour 5 ans o fana yera a kɔnɔ. O statut a n'o règlement intérieur a n'o plan d'action minnu kɛra, que Haut Conseil ka se ka association islamique wele, bɛnkan minnu kɛra yen nɔ, maaw bɛnna fɛn minnu kan o kuma ninnu na ko baara ka kan ka kɛ ten, o tuma kana association islamique k'o rappeler o la, ka se k'o gili don, ka se k'o kɛ sawaba baara ye, ɲɔgɔn faamu, parce que doni n'aw bɛ jɛ k'a ta, n'aw bɛ jɛ k'a ta f'aw ka se k'aw jija aw ka ɲɔgɔn faamu a la, o ka doni bɛ giriya. Donc o sababu la ka se ka textes faamuya, ka se k'an ka statuts faamuya, ka se ka réglementaires k'u faamuya, ka se ka plan d'action ninnu k'u faamuya. Association yɛrɛ k'a dɔn mun bɛ Haut Conseil islamique kɔnɔ, Haut Conseil islamique ka laɲini ye mun ye nin san 5 in kɔnɔ, association yɛrɛ kan ka adhérer a kɔnɔ cogoya min na, ka se ka na o baara ninnu kɛ. Bi sigi kun tun ye o de ye. Baaraw bɛna taa taabolo fɛn min kan, o de ye silamɛya yɛrɛ ye jogo min jira an na, k'o yira adamadenw na u ka taa o kan. Fɛn min ye maaw burujali ye, fɛn min ye maaw nɛnini ye, fɛn min ye min ka di n ye n b'o fɔ, k'a yira adamadenw na nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sɛgɛsɛgɛta ye, alikiyama dɔ don, maa si tɛ sen ta f'i ka ɲininka i ka kɛta bɛɛ lajɛlen na. Donc o la maa kan k'i hakili to i ka kɛta la, ka ninnu kɛ esprit ye, ka ninnu kɛ hakililaw ye, k'o don association bɛɛ lajɛlen na, o bɛ kɛ sababu ye, i y'o remarque minnu fɔ, o bɛ kɛ sababu ye réseaux sociaux ninnu yɛrɛ utilisation ɲuman association bɛ se ka bila o ko kan cogo min na, kelenya o bɛ se ka sinsin, bɛn o bɛ se ka sinsin, ɲɔgɔn kan fɔ ni ɲɔgɔn cɛ bɛ o bɛ se ka sinsin cogo min na, ni Alahu Taala sɔnna ma nin de y'an ka plan d'action na belebele, ka silamɛw kɛ kelen ye, Ala k'an bɛn sababu. Silamɛ dɛmɛtɔ Ansaru International Fadi a ye dɔnni kawɛrɛyali dɔ baaraw kolobo kari min kɛra dimanche don avril kalo tile 28 san 2019 a Jabala la, min ɲɛmaaba tun bɛ silamɛ dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Mali la o ɲɛma. An ka ɲininikɛla Tata Ture ani Sedu Ɲare an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u ye dɔn ta kankuruyali kɛnɛ dɔ sigi ka ɲɛsin niw kisili ma tile 3 kɔnɔ. O min baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ni an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherifu Usumani Madani Ayidara ka dɛmɛɲɔgɔnya ye. A kɛra sababu ye ni ka fara ɲɔgɔngali kɛ Ansaru tɔnden caman na ka bɔ Mali jamana kɛrɛfɛ jamanaw la ka fara Bamako faaba kan. Nin baara kuncɛli kɛnɛ in a sigira sen kan ka bɛn ni karidon avril kalo tile 28 ye. A kɛra kumada ye mɔgɔw bolo u ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma a Seyidu Sherifu Usumani Madani Ayidara. Yan'u k'u da maga Fédération Ansardine Internationale ka nin baara cɛ ɲuman in na, o min kɛra wasa ye ni formation kɛbaga bɛɛ lajɛlen bolo. Donc n bɛ Ala fo, Ala min sɔnna an ka se ka nin formation in kɛ k'a kuncɛ hɛrɛ la, tile 3 formation. N ye faamuyaliba de sɔrɔ a la ka d'a kan vraiment nisɔndiyara an fari fɔ na parce que u nana fɛn minnu yira an na a bɛɛ dabɔra an bɛ se ka dɛmɛ don mɔgɔ wɛrɛw ma minnu ye problème sɔrɔ, a kɛra tasuma jeniw ye a kɛra accident ye ka karili kɛ, a kɛra ji courant ye mɔgɔ dɔ minɛ o n'a ɲɔgɔnna u ye faamuyali caman fɔ an ye o la tile 3 in kɔnɔna la. Kɔnɔ an ye kalan kɛ ka taa ni mɔgɔw degura, mɔgɔ min tora jira, mɔgɔ min courant y'a mandimi, mɔgɔ min tora sirakan kasara la,
ni a man dimina vraiment an ka formateur y'o faamu caman yira an na ni ala ka diɲɛ ye bon an kɔni faamu caman sɔrɔ tile saba baara na. Degeden karamɔgɔ ale fɛnɛ y'a ka foli ani waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma ka fara fadi kan ka da u ka dongo dɔ wuli ka jɔ kan ka ɲɛsin niw kisili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni formation ye musaka tali. An bɛ yan nɔ bi formation premier secours formation cadre kɔnɔ fédération Ansardine olu ka direction ani le centre de secours n'a fɔ ma ko yɛrɛko u ka tɛgɛdi ɲɔgɔn bolo o de sera kama an sera ka kalanbulon in sigi donc kalanbulon in ye a nafa ka bon parce que fɛn fɛn bɛ taa adamadenya dɛmɛni na surtout physiquement mɔgɔ minnu bɛ degun kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'u bɔ gɛlɛya kɔnɔ walasa u ni ka kisi o ko tɛ kodeni bɛɛ lajɛlen kan ka se o la jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don a ma n'a fɔ ma ko le service de secours d'urgence donc an kan k'olu dɛmɛ n'i ye jamana yɛrɛ lajɛ ka jamanadenw lajɛ jama bɛ ka caya alhamdulilayi ni jama bɛ caya baara bɛ giriya ka taa baara bɛ caya maintenant nin na ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ caman sera ka sa la maintenant ni kasara kɛra minnu y'a kalan kɛ olu ka se ka a baara kunfɔlɔ kɛ yanni tabagaw ka na je crois que o yɛrɛ bɛ fisaya a tigi ma ani kisili ma ani a ka prise en charge yɛrɛ kɛcogo ɲuman na donc an bɛ o de kama an ye groupe dɔ former je pense que a tɛna kɛ nin tɛna ka groupe laban ye an bɛ fɛ hali bi an n'u ka jɛ kɔnɔ an ka se ka mɔgɔ caman dege nin baara in taabolo la walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i sen don adamadenya ni kisili la baara in ɲɛsira premier secours n'o ye ka degun fɔlɔ ta ka bɔ degunbatɔ kan a ka se ka lafiya yanni a taayɔrɔ cɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye maintenant an y'a a boli walanda damadɔ kan sinon an ye walanda kɔni bɛɛ kɛ mais a walandaw la lakana b'a la ni tasuma ye mɔgɔ jeni an kumana o kan an kumana courant kan ni bɛna to ji la an kumana nin fɛn caman kan degunbatɔ bɛ taa cogo min i hakili b'a la ko module fɛn fɛn kan ka kɛ en premier secours ni tile saba kɔnɔ an sera k'a bɛɛ lajɛlen de kɛ et que walasa u ka se k'a bɛɛ faamuya parce que nin kɔfɛ an bɛna yamaruya sɛbɛn de d'o ma n'o ye attestation ye pour que o ka di o ka sɔrɔ a baara bɛ don cadre fɛn fɛn kɔnɔ i ka se ka o bɛɛ de maîtriser pour que i ka se ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ. Sécurisme ye fɛn de ye mun dabɔra ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan ka ɲiw kisi ka tila ka u doni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la victime minnu ye degun sɔrɔ sirabakan kasara ou bien tasuma o n'a ɲɔgɔnnaw ou bien jilato ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ a ɲɛ ka se ka kisi donc o ye de sécurisme yɛrɛ nafa ye bon vraiment an bɛ formateur fo a m'a tɔ foyi to kɔfɛ baara in na a y'a kɛ ka ɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara kuncɛli min n'a kɛnɛ sigilen filɛ nin ye a bɛ n'a tuguɲɔgɔnyali kɛ ni remise d'attestation ye n'o ye ka sɛbɛn di ni formation in kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se ka k'u ma sababu ɲuman ye don n'a nataw la u k'u ka nin baara in waleya diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ka sanga ni Mali alisilamɛw ka ɲɛmaba ani silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka bangeni ɲaɲɛnu ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Bamako sigida filanan na u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o kɛ jolidi ye ka ɲɛsi banabagatɔw ma yasa ni caman bɛ se ka kisi cogo min na o kadira kɔnɔna na u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'u joli di baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra dimanche don avril kalo tile 28 sanba 2019 a kɛra Centre National de Transfusion Sanguine min bɛ 15 ans bugukaw fɛ yen. Fatumata Yaya Kane ani Musa Traoré olu bɛ ɲɛfɔli k'a kan. Alsilamɛya dɛmɛtɔ ansaru diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o ye fadi ye u bɛɛ wulilen do ka jɔ u sen kan nin wagati in na barisab ka d'a kan an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ka bangeni san kunbɛn baaraw bɛ sen na ni o ye a ka san 64nan ɲɛnajɛw ye ni a bɛ laɲɛnamaya ansaruw fɛ san o san o ka dara kɔnɔ alsilamɛya dɛmɛtɔn bolofara bɛ commune de kɔnɔ district de Bamako kɔnɔ u ye u ka laadakɔrɔ bɔ a da fɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tali ye ka taa u joliw di ni a ta ko segina ye ɲinanta ye commune de ka nin wulikajɔ baaraba in bɛ don 12 mai baara bolodalenw kɔnɔna na. Bon n ka nin jolidi kɛra ka bila an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ka bangeli hukumu kɔnɔ an ye baara in dabɔ o de kama komi an filɛ kɛnɛ min kan an bɛ a ta ko segina de la san o san ka bɛn ni o anniversaire kelen an bɛ baara in boloda. Bon komi an bɛɛ bɔra ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka kuma mɛn n'o ye an yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ baara in a ye nɔba de bɔ cérémonie de bɛ ka kɛ bi mais an b'a kɔnɔ san bɛɛ lajɛlen na kɔrɔ baara don min bɛ sen na siɲɛ kelen chaque trimestre an bɛ association dɔ bila ka na
mais ni san bɛ yɛlɛma ka bɛn karamɔgɔ anniversaire ma an bɛna cérémonie de sigi yan sinon laada de don an bolo waati bɛɛ de la an b'a kɛ. kabini u jɔra ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan don min na ni an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara hakilinaw kokɔrɔma donni ye u ma sɛgɛn u fari ma faga adamadenya yɛrɛ dɛmɛni ɲɛtaga koɲɛw la o senfɛ ansaruw ka fara u kanubagaw kan u kɛra ka jolidiyɔrɔ kɔnɔna fa i n'a fɔ dakɔnɔɲi ni ka taa halibi u ka kanu kurakuraya ka ɲɛsin u karamɔgɔ ma ni buna adamaden maa bayirika de ni kisili ye. An bɛ yan bi sɔgɔmada in na an tɛ yan nɔ basi la an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Aidara ala sɔnna ka ale di anw ma ni a y'a sɔrɔ an m'a ɲini ale ka bangeli san 60 ani san 4 o de ɲina ye 2019 1955 2019 san 60 ani san 4 san o san ka daminɛ san 2012 la ka na bila ɲina san 2019 na san o san commune de bɛ nin jolidiba in labɛn ka se ka na mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛnamaya ka o sauver ka sabu kɛ an karamɔgɔ ale ka ladiliw ni a ka kumaw bɛɛ lajɛlen ye. Alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaru kan jolidiba ye min ni a laɲɛnamayara 15 mugukaw fɛ yen a baara in seriyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bamakɔ tutigɛbaw ni o ye famille fondatrice de Bamako ye olu tɔgɔlamɔgɔ tun bɛ yen ka fara sigida ɲɛmaaw kan ka se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ani silamɛ tɔnbolofara wɛrɛw caman kɛnɛyaso yɛrɛ ɲɛmaaw ka fɔ la ni o ye centre national de transfusion sanguine ye ko ansaru ka nin baara in kɛra a kɛ kuma na u ma sɛgɛn bonyamasegin foliw kɛli la ka ɲɛsin nin baara ɲuman in kɛbagaw ma dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmaya sɔrɔla ka labana ni ka weleda kɛ ka ɲɛsin tɔnbolofara tɔw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw boloda walasa ansaru ka se ka kɛ ladigifɛn ye u fɛ. D'abord an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛlen don lahalayew bolo san o san nin wagati kelen na u ka ɲɛmɔgɔ ka anniversaire la u bɛna joli di la vraiment ɲinan ta yɛrɛ o bɛ ka kɛla wagati mun na parce que an bɛ sunkalo magɛn na bɛɛ b'a dɔn sunkalo kɔnɔna jeliko bɛ gɛlɛya an fɛ nka nin bɛna kɛ sababu ye an ka se ka jeli caman sɔrɔ k'o bila kɛrɛfɛ walasa ka sunkalo kunbɛn n'o ye. Ansaru bi fɛn o fɛn na Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka denbaya ma to kɔfɛ o la o senfɛ Sherifula duba tɔgɔ la an karamɔgɔ ni o ye Seydi Sherif Ibrahim Aidara ye a ye bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Fédération Ansardine International ma kɛrɛnkɛrɛnnenya nin baara in labɛnbagaw ka sanga ni u ka yɛrɛdi baaraw ye buna adamadenw lafiyaw sira kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko mɛkalo tile 12 bɛ jace lajɛrɛbaw la belebelew la Fédération Ansardine International bolo wa dakun min taara ɲinanta la ɲɛnamayali la o de ye fasoden yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛn ni kelenya sabatili la n'a ma ɲa ko an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara a ka wulikajɔ bɛɛ bɛnna o baara in ma. Ali bi an bɛ to Bamakɔ sigida 2nan na a Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka denbaya tɔgɔ la karamɔgɔ Ibrahima Aidara a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. An bɛ Ala ka nɛɛmaba dɔ de kɛnɛ kan Ala ye nɛɛmaba min k'an ye n'o ye kira mɔden silamɛw ka ɲɛmɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara a ka san 60 anniversaire san 64 anniversaire an b'o kɛnɛ kan o kɛnɛ min daminɛna ni hinɛ ye Ala ka jɔnw ye o kɛnɛ min daminɛna ni makari ye Ala ka jɔnw ye Ala ka jɔn minnu ni bana y'u sɔrɔ ni joliko dɛsɛ ye Yamɛ ta Ansardine Islami an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na k'a fɔ Ala y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ kira ye ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina nin kuranɛ aya an Ala y'a fɔ an b'a dɔn Ala tɛ foyi fɔ ni min ye tiɲɛ ye nka Ala sɔnna Ala ni Alakira joli Sherif Usman Madani Aidara ale de nana yira an na k'a fɔ Ala ye min fɔ a ka kira cili la k'a fɔ ko tiɲɛ don Ansardine Islami an b'aw fɔ k'o waleɲuman dɔn aw fɔ dan tɛ foli min na k'a fɔ a ye layidu min ta Ala ye
a y'a dafa ala sɔnna minnu y'an kun ala ka hinɛ na ala ka hinɛ nɛma k'u ye anw minnu bɛ yan nɔ yarabi taako ɲuman ala k'a d'an ma aw wulila bi sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya kominen mɔgɔw an b'aw fɔ k'o waleɲuman dɔn aw minnu y'a ka baaraw bila k'a ka ciw bila ka na bange dɛsɛ na sɔgɔmada in na ka na a joliw di ala ka lajarabi a ka jɔn minnu sɔrɔ ni bana ye pour que a bɛ se ka n'u kisi cogo min na n'a sɔrɔla kɛnɛ bɛ ala bolo dugukolo sanfɛ min ye kɛnɛba ye k'a fɔ kɛnɛ bɛ ala bolo ala ka nɛma bɛ jigin kɛnɛ min kan nin y'o belebeleba dɔ ye. Comité de pilotage du Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM Fasoko a wulila kati ɲɛ da a ka tɔndenw minnu bɛ jɛnɛ Mopti mara la. Lajɛrɛ in kun tun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka taa u ka baara minnu bolodalen b'u fɛ ani biro minnu ka kan ka sigi sen kan o yɔrɔ kofɔlen ninnu na cɛ ani muso kɛrɛnkɛrɛn ani denmisɛnninw ka taa o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda. Abdul Karim Sako a bɛ ɲɛfɔliba ka kan an ka ɲɛmada ka sɔrɔlaw fɛ. A bɛ fɔ politique tɔ min ma Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM Fasoko a ka comité de pilotage taara tile fila taama kɛ Jɛnɛ mara la. Laɲini min bɛ nin na o de ye k'a fɔ denmisɛnninw ani musow olu ka structure parti kɔnɔna na ka taa o sinsin Mopti région kɔnɔna na. O hukumu na ɲɔgɔnmɛ jɛma politique tɔn a maaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan kabini Jɛnɛ seko ni dɔnko tigiw la ka na se jamana ka lasigiden minnu bɛ yen n'o ye autorité administrative ye ani politique tɔn wɛrɛw teriya bɛ minnu ni PRVM Fasoko ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se PRVM Fasoko a ka déléguéw caman ma ka bɔ Mopti mara la u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in na. A baara bolodalen belebele dɔ kun ye a bɛ fɔ min ma cérémonie d'adhésion des nouveaux militants n'o de maa kura minnu bɛ ka don ni politique tɔn na n'o ye PRVM Fasoko ye ani kalan ka ɲɛsin déléguéw ma ani militants kalan min n'a ye tali kɛ parti yɛrɛ labaarali kan Mopti mara a n'a laminiw kɔnɔna na. Bi ɲɔgɔn ye kun ye ka hakilinaw de falen ka hakilina kura don an ka tɔndenw na a n'aw bɛ fɔ o ma formation ye a ɲɛsinnen bi musow ani denmisɛnninw ma pour que parti a bɛ ɲɛnamaya cogo min na tɔndenw bɛ se ka wuli yan ni hakilina kura ye min ye k'a dɔn fasoko ye min ye fasoko ka laɲini ye min ye an bɛ min ɲini an tɛ min fɛ fasoko la u k'o dɔn alihamudulilayi bi tɔnden kura dɔ wulila yan an wulila ni hakilina kuraw ye an wulila ni hakilina kura ɲumanw ye min bɛ an ka tɔndenya k'a sinsin fɔlɔ min bɛ an ka parti ka animation parti bɛ ɲɛnamaya cogo min na an y'o faamuya an yɛrɛ bɛ parti min na a jɔsen ye min ye a ɲɛmɔgɔ ye min ye a ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye an y'o fana dɔn donc k'a fɔ aw ye parti in ka kɛnɛ bi. PRVM Fasoko a ka comité de pilotage maaw kɔni bisimilala bonya ani karama kɔnɔna dugumaw fɛ a nisɔndiya o bonyana kosɛbɛ. Nin bɛɛ kun ye ka se k'a dɔn k'a fɔ Fasoko bɛ wulikajɔ min na Maliko la Fasoko bɛ wulikajɔ min na denmisɛnnin kunda ka se k'a yira mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ Fasoko nalen kun ye baara de ye danbe danaya ladira kɔnɔ. Sigi kɔni a nimisi wasa a tɛ se ka fɔ ka ban parce que Jɛnɛkɔ y'a fɛn kɛ min yɛrɛ bonyana an hakili ma kosɛbɛ depuis bada la il y a délégation denmisɛnninw musow ka taa cortège de kɛ n'a ye depuis bada la fo Jɛnɛ ka Jɛnɛ bɛɛ lamunumunu ka sɔrɔ ka na donc o nisɔndiya de bonyana ma kojugu u ka accueil la an'u ka mɔgɔ bonya ni u ka dan ladon vraiment o de bonyana ma kosɛbɛ an bɛ Jɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen de fo u ka déplacement na bi. PRVM Fasoko a ka ni délégation in ka baara kuncɛli kɛra min ye o de ye ka taa foli bila Jɛnɛ dugutigi ani a alimamiw la. Nin b'a yira k'a fɔ politique tɔn PRVM Fasoko nin y'a cogolen de Jɛnɛ mara la bada. Forosira kɛnɛ ale ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ sigi arajo bɛnbakan na ka bɔ Sanakɔrɔbakaw fɛ i n'a fɔ laadalako la san o san ni waati ninnu mana se u b'u ka laadala lajɛrɛba kɛ ɲinan ta o baaraw kɛra sibiri don avril kalo tile 27 san 2019 a kɛra sananbɛlɛkaw fɛ yen nɔ n'o ye société min ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ o bɛ se ka ta ka yakubaya cogo min na yasa dunkafa o ka sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko CGBA olu ka ɲɛmaba ka dugu la an ka ɲininikɛlaw an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlaw fɛ.
san o san kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya Sanankɔrɔba sous-préfecture la n'u k'a ma ko forosira kɛnɛ ɲinan san 2019 kɛnɛ kɛra wasa ye Sananbɛlɛ dugu kɔnɔ Sananbɛlɛ min bɛ Jalakɔrɔba commune rurale la Sanankɔrɔba sous-préfecture la maaw sigin kun bɛ ka nisɔndiyaw ni ɲaɲaniw minnu kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen dafara ne Dirisa Kulibali ka cɛsiri ye Société Générale de Business Agricole SOGEBA o ɲɛmaaba don wa Sananbɛlɛ yɛrɛ duguden fɛnɛ don. Sɛnɛkɛyɔrɔ kuma man ca an bɛ kɛnɛ min kan sɛnɛ kɛnɛ de don sɛnɛ kɛnɛ don cogo jumɛn na nin wale min filɛ nin ye n'o ye émission furusira kɛnɛ ye hakili la san o san u b'a sigi Sanankɔrɔba arrondissement kɔnɔna na ni ala ye ɲinanta kɛ Sananbɛlɛ donc an bɛ bɛnba kan ka ɲɛmɔgɔw k'u fo dante foli min na ko min kɛra k'a bɛnna ma a diyara n ye donc nabaga bɛɛ ka foli se a bɛɛ lajɛlen ma fo ka waleɲuman dɔn an ye forosira kɛnɛ ta ko 8nan boloda ka bila bi samedi la avril kalo tile 27 k'a ɲini aw fɛ k'a fɔ an b'a fɛ ka na kɛnɛ sigi aw fɛ yan aw ye yamaruya d'an ma k'an dɛmɛ nafolo la ka tila ka misi d'an ma k'an k'an ka dunanw fana n'a ye a diyara an ye a bonyana an ma an bɛ aw fo an nana ko ka cikɛ kɛnɛ sigi k'a yira mɔgɔw la u ka baara caman kɛ walasa sɔrɔ caman bɛ kɛ mais sigida in fɛnɛ a bira ka gɛlɛya n'i ye sɔrɔ kɛ fɔ n'i dogo n'a ye n'i bɔra kɛnɛ kan waraw b'i dun n'a ye mon commandant i nana kɛnɛ kan ni siɲɛ 2 ye forosira la mɔgɔ ɲuman man ca an b'i fo sigida mɔgɔw ko k'i ka ɲi ko k'a f'i ɲɛna an ka sigida tantoli a ka gɛlɛn dɛ an ko k'i ka ɲi wa an ye baara don i bolo dɛ. nin ta ko 5nan in ni o ye forosira kɛnɛ ye maa minnu kun b'a kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiyaw jira k'a fɔ samiya min n'an bɔra o la sigikun kɛ kun bɛ ka sɔrɔta min kɔnɔ sɛnɛ kɛlen k'o sɔrɔla fɔ ka dɔ fara sɔrɔ kan o de fana ye Dirisa Kulibali nisɔndiya n'o ye Société Générale de Business Agricole SOGEBA PDG kɛnɛ denba ka seko bɛɛ lajɛlen kɛ jango nin kɛnɛ in min bɛ sigi sen kan sɛnɛ baaraw ye ko forosira kɛnɛ a ka kɛ bɛɛ ka wasa ye. SOGEBA PDG Sananbɛlɛ ka don a faso don donc a ye ɲini ka na ka a ka dugu k'a yiriwa k'u dɛmɛ cogo min na ka da ka an filɛ ekɔliso min kɔnɔna la yan nɔ a clôture ale de y'a kɛ ani maternité min ni u y'a labɛn tuguni kura ye ale de y'o fana financer a ye ekɔli karamɔgɔw ka so a y'o jɔ a ye maternité in yɛrɛ fana équipé ani jardin d'enfants ale de y'a bɛɛ kɛ yan nɔ donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ a bɛ taa fo 100 000 dɔ la donc ka fara bi ta nin fɛnɛ kan a ye dɔn min kɛ ka ɲɛsin bi événement nin ma dɔn de b'a jɛ 4 na donc a ye fɛn di pulvérisateur n'a bɛ fɔ ma ko pompe a ye sumansiw fɛnɛ di donc ka fara événement tɔw bɛɛ kan donc a y'u bɛɛ kɛ pour que Sananbɛlɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na donc o de y'a hakilina ye. Bi kɔni an nisɔndiyalen don fo ka s'a dan na ka kɛ forosira ka ɲina édition fɛnɛ marraine ye n'o ye forosira parce que ɲina y'a 8e édition de faso kaba bɛ kɛ san o san marraine ye vraiment o ye danaya min ta k'a dan kan a diyara n ye. Nin ɲɔngumɛ min bɛ kɛ san o san n'a bɛ don sɛnɛ ka ɲɛta kadaraw kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye maa minnu kɛra sɛkasidondenw ye dugukolo namajɛturaw minnu ye dugukolo ferekete sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma ka se ka danni kɛ falen ka kɛ ka dun ka fa sabati ka kɔngɔ kɛlɛ sigida la bonyamasegin bɛ kɛ olu ye maa dɔw sugandira ka attestation di u ma u ka cɛsiriw la ta ko 5nan in kɛnɛ kan. Bi ni kɛnɛ nin kan anw nisɔndiyara fo ka tɛmɛ forosira kɛnɛ a b'an hakili jigi ye mun ye o ye samiya donda selen ye nin ye an san 8nan ye an bɛna kɛnɛ nin kan bi ne nisɔndiyara fo ka tɛmɛ parce que samiya yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ko sɔmiɲɛ mɔgɔ min sɔminen don fɔlɔ o ye sɔmiya taabolo yɛrɛ de ye komi a yɛrɛ b'a dɔn an bɛ kaba sɛnɛko ɲɛmɔgɔya de la sisan la kaba dun jɔyɔrɔ b'a la Mali la bi an bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ parce que kaba tun ye céréale 4nan de ye mais bi ala barika la ani senkɔrɔ tinti mun kɛra o y'a to kaba taara ɲɛfɛ bi bon kaba ye premier place yɛrɛ ye Mali la bi céréale tɔgɔ la o fɛnɛ o bɔlen kɔfɛ gɛlɛya min tun bɛ kaba yɛrɛ kan kosɛbɛ
o ye sanni feere togo ye ala fɛnɛ ala y'an garijɛgɛ don ɲina o ko nɔgɔyara kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ furusira kɛnɛ min bɛ sɛnɛko don bala Sanakɔrɔba kɛnyɛrɛ ye arajoso dɔ de ka jɛmukan sigilen don sen kan ka ɲɛsin sɛnɛ donni mɔ bala n'o ye bɛnba kan ye wa daminɛ ka n'a bila bi la Sanakɔrɔba sous-préfecture kɔnɔ dɔ de bɛ ka fara bonya kan an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2020 furusira kɛnɛ ala k'o ɲuman zan bɛɛ lajɛlen ɲɛna dunkafa sabatilen an b'an kunda Tukotokaw fɛ yen nɔ u ka komini kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ yen n'o ye Tukoto komini ani dugudenw ka fara denmisɛnw bɛɛ lajɛlen kan u kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka sigida o bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka ɲɛtaa sabati o kadara kɔnɔna na k'a daminɛ kalo tile 25 ka taa bila kalo tile 27 avril kalo san 2019 u ye festival belebele kɛnɛ labɛn festival min n'u b'a wele ko Bakoyi a kun tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa u ka seko ani dɔnko o ni ladalafɛn kɔrɔ minnu b'u bolo olu bɛ se ka taa ka don ba la cogo min na ka tila k'a yira jɛman na an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ani Fuseni Keita olu kɛra a ko seereya ye Serifila Jabarani tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɛrɛlaw fɛ Ni ye Bakoyi danganda de ba danganda do min ni festival Bakoyi tako fɔlɔ kɛra ye lajɛrɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni Mali jɔnjɔn dali ye ka sɔrɔla ka labanna ka miniti kelen ta sibila tugu la ka ɲɛsin Mali kɛlɛcɛw ma minnu ni u binna faso kumabɔli senfɛ o kɔfɛ dugutigi sɔrɔla ni ka kumakanw kɛ ka mɔgɔw bisimila o tɛmɛnen kɔfɛ ni nisɔndiyaw fana kɔnɔna ye Tukoto maire fana y'a ka nisɔndiyaw yira ka sanga ni jama bɔcogo ye ka na ni lajɛrɛba in seereya Tukoto bilama sanu de ba an bolo yan bi wari de ba an bolo yan bi Tukoto ka ye wale bila mɔgɔ ma ni ɲɛmɔgɔw do k'a fɔ k'u kana an dɛmɛ an kungo la u bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bi an b'a f'u bɛɛ ye u k'u bisimila u bɔr'u ka so u nan'u ka so ɲɛnajɛla minnu fana nana n'u nana an ka ɲɛnajɛ di an bolo sigiɲɔgɔnya ni balimaya la ani sinjiya ani furuɲɔgɔnya vraiment aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ye aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so a y'aw bisimila an ka ɲamakalaba minnu fana nana ka bɔ Bamako ka bɔ yɔrɔ bɛɛ vraiment an b'u bɛɛ fo aw ni ce aw yɛrɛ ye an ye nin wuli min kama a kɛra nimisi wasa ye a kɛra dususuma ye Tukoto n'a lamini bɛɛ de bɛ yan Tukoto n'a lamini bɛɛ de bɛ yan aw bɛɛ ni ce aw ni baraji festival ye fɛn fɛn nana aw bɛɛ b'aw ka so aw bisimila anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la aw ni ce aw yɛrɛ ye n bɛ dugawu de kɛ ni jama sanuma ye aw ɲuman nana cogo min yarabi ala ka segin aw ɲuman ye Tukotokadenw ka jɛkuluba min bɛ ni o ye Union des ressortissants pour le développement de Tukoto ye olu ye ni hakilina in tare kosɛbɛ barisabu ka d'a kan ko fɛn min ye sigikafɔ ye sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛ fangaba don o la ka taa fɛ ani fana a yɔrɔ seko n'a dɔnko ko a bɛ ɲɛtagaba di o fana ma festival min ni a bɛ kan ka kɛ Tukoto n balimaw a ma kɛ yɔrɔ si un festival dont le thème porte sur l'environnement a ma kɛ festival fɛn fɛn n'a kɛra a si ma kɛ o ye hakili ɲuman de ye ni anw y'o sɔrɔ ka tila ka baara kɛ n'a ye Tukotokaw aw balima minnu n'u sigilen bɛ Bamako URTD walahi aw jugu t'u ye ayi aw jugu t'u ye bi aw jugu t'u ye sini u do de aw ye n y'a fɔ cogo min na n ka kuma daminɛ la ni ala sigiyɔrɔ kɛ yɔrɔ min i bɛ sigi aw t'i to an ka sɔn ɲɔgɔn ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ko anw y'a baara daminɛ cogoya min na an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra Tukoto bɛ bɔ ɲɔgɔn la Mali jamana ministriso min ka caw ɲɛsinen no denmisɛnninw kunkankow ɲɛnabɔli ma a y'a ka folikanw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Tukoto maire ma ka sangani ni hakili ɲuman ye min ni o bɛ bɛn ni kelenya ni ɲɛtagaw ko fɔ anw nisɔndiyalen don parce que fɛn fɛn bɛ Tukoto kunkan
o be ministère de la jeunesse kunga parce que on ni tugoto bila côté donc on yɛrɛ bolo ni festival on yɛrɛ ta do a kɛra wasa pour la ni ala jara n'a ye fana tant que on tugoto festival kɛni o ministère ka festival le ni ala ni kɛra sɔnna an b'u dɛmɛ a la fo k'a kɛ festival belebele an bɛ duwawu min kɛ ani laɲini min kɛ ala k'a kɛ festival belebeleba ye. Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen no sigida lakanani koɲɛw ma ka se ɲɛtaga ma u ka ciladen min ye kɛnɛ sɔrɔ a fana y'a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sanga ni dakun min tara ka ɲɛsin ni lajɛrɛba in ma min ni o bɛna kɛ sababu ye ka jɛɲɔgɔnyaw banba a y'a yira k'a fɔ ko a jɔlen do jɔyɔrɔ la min ni o b'a yira k'a fɔ ko a bɛ u ka bila la ni hakilina ninnu kɔkɔrɔma doniw la. A ko a tun sigilen do ni nin ye parce que a b'a dɔn ko Tukuto ye dugu de ye dugu min bonya b'a bolo bonya dugu de ye Tukuto ye a dɔnnen do n'o ye o tuma ko ka nin marɛniya d'ale ma n'o ye denbaya ye ko a diyara ye a bɛnn'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ madame le maire fo a bɛ dugutigi fo a bɛ Tukuto n'a lamini ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo a ko a ye bonya min d'a ma k'a diyara ye a y'a minɛ n'a bolo fila ye a y'a kanu fɛn de ka bɔ bonya nin kɔnɔ fɛn min bɛ Tukuto wasa fɛn min bɛ Tukuto n'a lamini wasa fɛn min bɛ jamana wasa. A lajɛrɛba in senfɛ seko ani dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ barisabu ka d'a kan Tukuto lamini dugu caman seko ni a dɔnko tigilamɔgɔw nana fara u kan ka fangaba di baara in ma. Laseli ninnu tun bɛ ka kɛ Fatumata Yaya Kane fɛ o fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna walawala karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Benin jamana kɔnɔ wasadensigi kalata o kɛra dimanche avril kalo tile 28 nga kɛra fanga sinamatɔnw kɔ barisabu ka d'a kan olu ma yamaruya u sen ka don a la ka sababu kɛ u ma sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana kalata sariyaba nana ni sariya senfuraw minnu ye o kɛra sababu ye k'u dɛ nga ko in ma bɛɛ fanga sinamatɔnw ma min kɛra ko kura ye kalata in na dimanche avril kalo tile 28 bɔlɔlɔw tigɛlen kun don n'o ye internet ye Benin dugukolo fan da 4 bɛɛ lajɛlen o de y'a to maa minnu bɛ yen ni olu ka wulikajɔ bɛn bɛ kunnafoni jari doni mɔ bala olu y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Patrice Talon a ka baaraw bɛ se ka ye ni jagoya fanga yela ye wa bɔlɔlɔ tigɛlen in ma dadigi kɛ fanga sinamatɔnw dama la n'a fɔra ko olu de kama ko a tigɛra u kana na kunnafoni ngolonw da k'olu bila a sanfɛ ka tasuma mana jamana kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale la Sénat ka taa se kalata jateminɛbaw ma olu bɛɛ lajɛlen degunnen kun don ni bɔlɔlɔ tigɛli ye ka sabu kɛ olu fɛnɛ ka baarakɛminɛn don wa jatew y'a yira k'a fɔ maa caman ma bɔ ka taa kalata wasadensigi kalata ye zenbɛ ko hali jamana ɲɛmaa Patrice Talon yɛrɛ fanfɛmɔgɔw ma bɔ ka taa kalata. Kongo Kinshasa jamana kono fanga sinamatɔ ɲɛmaa min gungɛngun bɛ k'i kanbɔ jamana kuntigisigi kalataw la ni keretiyɛnya kun y'a jira k'a fɔ ale de ye sebaaya ta Martin Fayulu dimanche a nanen ka bɔ Belgique duguba la Bruxelles a ko a b'a ɲini a nɔfɛmaw fɛ u ka Félix Tshisekedi ka fanga darak'a la ko barisabu ka d'a kan ko a diyagoya cokora jamana kunna fanga kɔrɔ tigilamɔgɔw de fɛ ni o ye Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw ye o kumana k'a b'a ɲini a kanubaw fɛ a nakɔ min ye nin ye ka bɔ Belgique duguba la Bruxelles a bɛ ɲini Félix Tshisekedi fɛ a ka wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la a ko bawo nin ye kumasuli ko ye jamana mɔ a b'i n'a fɔ jamana feeren bɛ de a ko wa kanubaw kan'o sigi k'ale ka ci ma kɔnɔ k'u ka taa fanga minɛ dɛ ko nin ye ci fɔlen ye u ye ko barisabu ka d'a kan ko jamanadenw olu ka hakilina o de kan ka don bala u dɔngɔ de kan ka kɛ wa u y'u dɔngɔ ta jamanakuntigisigi kalata senfɛ ni maa dɔw b'a fɔ k'u bɛna o kumaniya u ma k'u kana jɛn n'a ye cogo si la a da sera Sudan jamana ni Algérie jamana ma o jamanadenw minnu mɛnɛ wulila k'o jamana ɲɛmaw gɛn k'o kan ka kɛ misali ye Kongo Kinshasa ka denw bolo a k'o kelen de kan ka kɛ Kongo ya. Dimanche avril kalo tile 28 Sudan duguba la Khartoum surasiya ɲɛmaya so min kun b'a fɛ k'a kɛ furanjɔrɔ fanga ye ani maa nana masumanenw nisɔngoya taamakɛlaw minnu dan bɛ daga minɛ u dala u sigira ka kuma k'a lajɛ fanga yɛrɛ bɛ se ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso kelen kɔnɔ cogo min sebere surasiya kun y'a yira k'a fɔ u bɛɛ n'a kan k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ sigi min bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan surasiw ni maa nana masumanenw ko conseil conjoint ko tɔ ye min ye sa sibiliw ka laɲini olu ko furanjɔrɔ fanga ka kɛ san 4 kɔnɔ nka surasiw y'a yira k'a fɔ san 4 ka ca san 2
a ka da o ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen kuma bɛ kɛ yɔrɔ min fɛnɛ kan o ye conseil de souveraineté conjoint ni o ye suranjɔrɔ fanga ye min bɛna surasiya ni maa nanama sumanenw fara ɲɔgɔn kan jɛnw ni jɛnw de bɛ kɛ a ministres ye surasiw ni maa nanama sumanenw na o fɛnɛ kuma ɲɔgɔnyaw bɛ yen. Jɛnsɛlɛkɛnani tɔma Nations Unies ɲɛma danga min bɛ Tripolikaw fɛ yen n'a bɛ ka banjogo ɲini Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnko la Maréchal Khalifa Haftar ni Fayez El Sarraj ni ɲɔgɔn cɛ musolaka don ko Maria do Vala Ribeiro a ko bɛ ka taa cogo min na ni wuli ka jɔ ma kɛ ka ko kunbɛn ko Libi ko bɛ taa ka mo bolo da ko barisabu ka da kan ko hadamadenya yɛrɛ bɛ sɔn ka buruja a senfɛ Maréchal Khalifa Haftar kɛmɛ k'i bolo mɔnabɔ Tripoli nɔfɛ ko fɔ a ka Tripoli ko k'a jɛ Fayez El Sarraj dun fɛnɛ kɛmɛ k'i jigi da o kulu marabafɛntigi ninnu de kan. Jɛnsɛlɛkɛnani tɔma Nations Unies y'a yira k'a fɔ kabini avril kalo tile 4 tɛmɛnen ni kɛlɛ in daminɛna a kɛmɛ degun siya bɛɛ lajɛlen dɔ ye maaw bolo caman kɛmɛ k'i sigiyɔrɔ bila dɔw y'olu bɔnɛna u ni na wa min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye tunkaranke minnu ni olu koronnen don Libi farafindenw ni olu tɛ ka se ka taa ɲɛfɛ u tɛna kɔfɛ k'a degun barika ka bon olu de ma. walasa o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min bɛnna kunnafoni di so ɲamaya sufɛ ka lasaw ma ka sanga ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inshallah.